O ko dɔw bɛ ɲininkali fɔlɔ a y'u nati ko ɲininkali fɔlɔ ko ni mɔgɔ min ye bagan marala ye burusu la, n'i ka bagan min fatura, n'i ka bagan min sara, k'u b'a fɔ ko han ko a dɔnna i ni min cɛ, Ala k'i kisi o ma. O ciden sallallahu alaihi wasallam ka hadisa nana ko silama masiba masiba bɛ silama sɔrɔ, ko a bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubu dɔ de yafa. La yusibu almumin min nasabi wala wasabi hatta sawkata yusakuha illa kaffara Allahu anhu min sayiati wa rafa bihi darajatuhu aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ciden ko silama filɛ, a ko hami si tɛ sɔrɔ, kami si tɛ sɔrɔ, sɛgɛn si tɛ sɔrɔ, a ko bana si tɛ sɔrɔ, hari ŋɔni ko n'a bɛ sɔgɔ de, fo Ala k'i ka junubu bɔ dɔ de yafa n'a ye k'i ka daraja kɔrɔta. Donc u ka kuma min filɛ nin ye, i ka bagan fatuli ni Ala y'a kɛ pour k'i ka junubu dɔ de yafa, duwawu in ka ɲi kɛ a dɔnna ni i ni min cɛ, Ala kana o yir'i la. A kɛra sababu ka junubu bɛ yafa i ye, Ala kana junubu yira i la k'i minɛ n'a ye. Donc silama fɛn o fɛn, masiba masiba bɛ silama sɔrɔ, a b'i ka junubu dɔ de yafa k'i ka daraja dɔ de kɔrɔta. Nin y'a ka ɲininkali fɔlɔ jaabi ye. Ɲininkali filanan, k'u b'a fɔ ko kɔrɔ ni dɔgɔnin k'olu kun tɛ di ɲɔgɔn fɛ, u bɛ dɔn kelen. O ye kuma min sahalen tɛ dela si t'o kuma la, o ye teriya yɛrɛ de, o tɛ bɛn. Ahan. Bon, ko ni mɔgɔ min sagaw b'i bolo, masala saga 40 ɲɔgɔn na, san yɛlɛmana o la, o jaka bɔra, mais sani san kura ka na, saga ninnu e ye dɔ feere u la k'u don misiw la, mais sani san ka dafa, sagaw jiginna fana, wolola fo 40 dafara fana, han san kura in fana natɔ, jaka b'i kan, jaka b'i kan. Tant que 40 sabatira i bolo sani san ka na, jaka b'i kan, u b'u jaka bɔ de. Han han. Bon, ko jaka bɔ wagati tɛmɛna sani san ka yɛlɛma, san ni san de ye jaka ye. Tant que nin san in na e ye jaka bɔ, fo san wɛrɛ jaka t'i kan. Ni san wɛrɛ y'u sɔrɔ 40 de ye, jaka b'i kan. N'o san wɛrɛ min sɔrɔ 40, jaka t'i kan. O de don dɔrɔn. Han han. Hmm. Han. Bon, ko ayiwa, muso dɔ ko n'a bɛ jigin, a jigin jigin ko a bɛ opérer de, ko dɔgɔtɔrɔw ko a ka ayiwa denw bɔ ɲɔgɔn na fo san 5 ɲɔgɔn na, o bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw y'a yira ni dɔgɔtɔrɔ ɲumanw y'a fɔ, an dalen b'o la, silamɛw de don. Tubabuw ka hakilina t'u kun na ka musow ka wololi jɔ k'u ka wololi bali. U y'a darura de ye, san o san bɛ opereli min kɛ, fo ayiwa a ka lafiya de dɔɔni, san caman, san hakɛ dɔ ka bila denw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o sabatira, u b'a fɔ nin de ma tanzimu nasili. Baasi tɛ nin na, nin ye darura de. N'a darura de nana, dɔgɔtɔrɔ ɲumanw de dala, an dalen m'u la ka silamɛya nin ka fɛn na. N'u ye nin fɔ, fo ayiwa a ka opereli min bɛ kɛ, fo ni san hakɛ de ka bila ni ɲɔgɔn cɛ, silamɛya sariya la baasi t'o la n'a darura de bɛ yen. Han. Bon, ko dɔ ye muso furu, a y'a sɔrɔ muso kɔnɔma don. Fɔlɔ la, ni muso kɔnɔma don, furu tɛ se ka siri kɔnɔ kan. Dɔnnikɛbaaw bolo, i ye muso furu sira kɔnɔma, kɔnɔ in tɛ Kɔnɔ in fana ma sɔrɔ halala la. Muso kɔnɔma furu tɛ siri a kan. Ciden ko, a ko mɔgɔ, e kan'i ka ji, i kan'i ka ji kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka foro lamin. O kɔrɔ ye mun ye? Muso min kɔnɔma don, mɔgɔ wɛrɛ den b'a kɔnɔ, e kan'i ka lawaji fara o kan. Donc o de y'a to ni hadisa kosɔn dɔnnikɛbaaw ko ni muso min kɔnɔma don, a tɛ daga furu ka siri kɔnɔ kan kelen. Filanan, a tɛ daga e k'a jɛɲɔgɔnya. Hali ni e tun t'a dɔn furu sirila kɔnɔ kan, e n'a donna so kɔnɔ, i bɛ don n'a ye don min, i ye a sɔrɔ a kɔnɔma don, bɔ so kɔnɔ kana se a ma. A haramuyara e ka jɛ a nɔfɛ tant que mɔgɔ wɛrɛ ka den b'a kɔnɔ. Ciden ko mɔgɔ o mɔgɔ i limana ni Ala ani don laban, a ko kan'i ka ji kɛ ka mɔgɔ wɛrɛ ka foro lamin. Donc a tɛ bɛn. O ko cɛkɔrɔba, musokɔrɔba dɔ ko, ou bien ko cɛkɔrɔba, musokɔrɔba dɔ ko ɲininkali ka kɛ ko jikiru dala minnu bɛ kɛ sisan, k'o bɛ cogo di? Bon, ninnu tɛ jikiru dalaw ye, dɔnkili dannaw de don. Minnu bɛ taa kɔɲɔ wɛrɛw la, n'u b'u luwe ko jikiru dannaw, u ni fɔlifɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ, gitariw ni ŋɔniw, fulew bɛ fiyɛ u nɔfɛ, mikɔrɔ b'u da la, u b'u kan ja k'u kan yɛrɛyɛrɛ k'olu bɛ Ala tɔgɔ fɔ, u bɛ ciden tɔgɔ fɔ, ko jikiru dalaw. Ninnu tɔgɔ de ko dɔnkili dannaw. Jikiri dalaw tɛ ninnu ye. U bɛ hari Ala tɔgɔ min fɔ u dɔnkilitɔ u ka dɔnkili in kɔnɔ, u bɛ ciden tɔgɔ minnu fɔ dɔnkili in kɔnɔ, a ciden tɔgɔ fɔli fɔli, Ala tɔgɔ fɔli fɔli, jikiriw fɔli fɔli, malikaw b'u danga de. Abdulayi bin Masudu ɲininkara nin na, wazikuruni azkurukum, ni aya la ko Ala ko a ye n ko suma, n b'aw ko suma. Bon, u ko Abdulayi bin Masudu ma, ni mɔgɔ min b'a kɛ ka dɔnkili da, a b'a kɛ ka Ala ko suma, a ko yezkuruhu Allahu bilana, a ko Ala b'a tigi kɔfɔ ni danga de. Donc jikiri dalaw tɛ dɛ, dɔnkili dannaw de don. N'u ka tilonko in fana kɔnɔ, n'u ka dɔnkili in kɔnɔ, o n'u ka fɔli fɛnw, u bɛ Ala tɔgɔ Ala tɔgɔ fɔ, u bɛ ciden tɔgɔ tɔgɔ fɔ, Ala ka danga de b'u kan la. Parce que u ye tulonkɛ kɛ dɛ, tulonkɛ de kɛ ni Ala ka tɔgɔw ni jikiriw ye, u ye tulonkɛ kɛ n'u ye dɛ, k'u don yɔrɔ la, u don yɔrɔ tɛ min ye, puis ka segin ka taa diɲɛ ɲini n'u ye fana. Ninnu ye haramu de silamɛya sariya la. Bon, min ye a Orange Money ko ye, ne tɛ n da don o la, parce que n y'a fɔ cogo min, o baara cogo ne n'u ma sigi ka bɛɛ ɲɛf'u ye ni n bɛ kiiri k'a kan. Dɔnnikɛbaaw kɔni ɲininkara fakisitigiw ani banki. E bɛ Faransi misali la, ou bien e bɛ Ameriki, i bɛ jamana jamana la, ni e taara i ka wari di fakisitigi dɔ de ma o jamana kɔnɔ, a fana ka wari in di e ka mɔgɔ ma jamana kɔnɔ, jamana wɛrɛ la. Masala n ka misaliya kɛ, mɔgɔ dɔ bɛ Faransi, fakisi b'a bolo yan, e bɛ Faransi, e taara euro di ale ma ko a ka sefa di ka mɔgɔ ma yan. Bon, dɔnnikɛbaaw ko ko ni wari minnu filɛ nin ye, wari filɛ ka falen dɛ, nin ye euro sefa bɛ di yan fɛ, wari filɛ ka falen dɛ. A ɲuman ye mun ye? Ko n'a bɛ se ka kɛ, ni e ye euro de di Faransi kama, ale fana ka mɔgɔ min bɛ yan, a ka euro ta k'a di e ka mɔgɔ ma, a ka a yɛrɛ kati a ta falen. Donc a bɛ komi wariw ma falen nin na quoi. I y'a ci de dɔrɔn, o kilo dɔ i ye nin wari d'a ma dɔrɔn, a k'a lase nin ma, lasera, u ma falen ɲɔgɔn na nin na kɛlɛ. Ou bien ko e bɛ ni sefa de bɛ di yan, e ka sefa ɲini Faransi k'a di fakisitigi ma Faransi, donc ale ka mɔgɔ min fana bɛ yen, a bɛ sefa ta k'a di ka mɔgɔ ma. Nin fana bɛ komi n'i ka mɔgɔ wari ta k'a di mɔgɔ ma, karisa nin san ban ka mɔgɔ ma, ko falen ko tɛ nin na, baasi tɛ nin cogo la quoi. Bon, n'a y'a sɔrɔ nin cogo tɛ se ka kɛ sisan, min ye alimajima al-fiqhi, dɔnnikɛbaga gurupu min diɲɛ jamanaw la, dɔnnikɛbaga minnu bɛ silamɛ jamanaw la, u tɔn dɔ bɛ yen, u b'a fɔ majima al-fiqhi, ni nin masayila suguw nana, u bɛ sigi a kan. dalilaw ka a kɛcogo ni dalilaw ni ayaw ni fɛnw lajɛ. Bon, olu ye ɲɔgɔnye min kɛ ani lejina daima ninnu Saudiya, u ye ewa nin ewa fari min fɔlen nin an ye cogo min fɔ, n'o tɛ se ka kɛ. U bɛɛ y'a yira n'a y'a sɔrɔ fakisitigi hali euro de ni e y'a d'a ma, a bɛ irisi dɔ de sɛbɛn k'a d'i ma, ou bien a b'i tɔgɔ sɛbɛn kaye kɔnɔ ko karisa ye nin di, ko irisi min dir'i ma, ou bien i ka tɔgɔ min sɛbɛnna kaye kɔnɔ, k'o bɛ komi i ka wari minɛna, ko baasi t'a la, a bɛ komi i ka wari minɛna. Bon, ko ni banki de don, e taara i ka euro bila banki de la, e ka mɔgɔ bɛ taa sefa ta yan, tant que banki ɲɛ irisi d'i ma yan fɛ, ko o bilala wari minɛli nɔ la, ko baasi tɛ nin na. Donc dɔnnikɛbaaw ye fatawa kɛ ni ninnu ye quoi. A kɛra banki de ye sa, a kɛra min ye fakisitigi de ye, tant que irisi dira e ma, ou bien tɔgɔ sɛbɛnna kaye kɔnɔ ko wasara, u bɛ komi o bɛ bila minɛli nɔ la, a bɛ komi i ka wari minɛna. I ye falen min kɛ, i ye wari falen ma, u y'u ka wari d'i ma, irisi bɛ bila o nɔ la, ou bien tant que tɔgɔ sɛbɛnna kaye la, k'o bɛ bila nɔ la. Waaleykum salaam. Ah? Ah. Mm. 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 Bon, ko ni e ye muso furu, e t'a dɔn a kɔnɔma don, e y'a sɔrɔ a kɔnɔma don, n'a y'a sɔrɔ furu in sirila kɔnɔ in de ka furu sahalen t'o ye. N'i y'a kɔnɔma don, kana si a ma. N'a jiginna, a bɛ sagi furu kan ka siri de. Furusiri min kɛra kɔnɔ kan, o ma sa, a bɛ sagi ka furu in siri kura ye. Bon, n'a y'a sɔrɔ e tun b'a furu siri wagati min, o y'a sɔrɔ kɔnɔ t'a la, npogotiginin de don, e b'a ɲini a bangebagaw fɛ wagati min ka furu siri, o y'a sɔrɔ kɔnɔ si t'a la, kɔnɔ t'a la, foyi t'a la. O kɔfɛ a nana kɔnɔ sɔrɔ. Donc ni e bɛ don n'a ye so min, i y'a kɔnɔma sɔrɔ, i tɛ si a ma. Mais tant que furusiri in don ma sɔrɔ kɔnɔ la, kɔnɔ sɔrɔ a la, furusiri in ka kɛnɛ, i b'i mabɔ a la dɔrɔn. N'a jiginna, i ka muso de don. Ni nin bɛ se ka muɲu k'a furu, a jogo tɛ nin y'a sɔrɔ kataw de don, ou bien dɔw de kɛra sababu nin lase a ma, i b'a fɛ, i bɛ se ka ta, i kana si a ma kɔnɔma de. Mais n'a jiginna, i ka muso don. N'a y'a sɔrɔ furusiri bɛ kɛ wagati min, a y'a sɔrɔ a kɔnɔma tɛ, o kɔfɛ de ye kɔnɔ da la, i tɛ si a ma kɔnɔma. Mais n'a jiginna, i ka muso don. N'a ka di, i b'a ta. Mais ni furu sirila kɔnɔ in de kan, o furusiri sahalen tɛ. Donc an bɛ dɔ ka ɲininkali jaabi a sen fɛ yan. O dɔ ye min fɔ ko aliwara lil firasi, a ko ale ka muso, ko a y'a a furu siri k'a to burusu la, npogotiginin de don, o y'a sɔrɔ foyi t'a la. Muso fa yɛrɛ y'a a yira ale la, ale bɛ Faransi, k'a fɔ karisa, burusu yan, burusu in man ɲi, feere k'i ka muso ni i ka nati Bamakɔ, n'i ka mɔgɔw bɛ i ka muso nati Bamakɔ, a k'i ma kɔnɔ ye, burusu in man ɲi. Bon, a ko ale y'a ka muso nati Bamakɔ yan. Ja muso ni kamalen minnu tun bɛ nɔfɛ ɲɔgɔn nɔfɛ burusu la, olu fana ka faso bɛ yan, o fana nana Bamakɔ yan t'u sɔrɔ, u ni denni ye ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka kɔnɔ don a la. U ye kɔnɔ don a la, denni jiginnen sisan, ale kɔni ye dɔnnikɛbaaw ɲininka Bamakɔ yan, u ko den in tɛ min ye jɛnɛya kɛ denni nɔfɛ, o ta tɛ den ye, e fana ta tɛ den ye, ko den in bɛ di a ba de ma. Mais komi muso jiginnen, ale y'a fɔ an ye cogo min dɛ, ko ale fa kɔni tɛ den in ta ka taa di kamalen min ye kɔnɔ da la, ka taa di o ma, k'u k'o de t'a dɔn. Ko anw fana ko aliwara lil firasi, o anw ko wala lil firasi min na, sɔsɔli tɛ min na, ni donna ni muso min ye, i ye muso furu, i donna n'a ye, sɔsɔli t'o de la, o de ye firasu ye. Mais n'i ma don ni min ye, sɔsɔli b'o la, parce que a bɛ dɔnnikɛbaaw dɔ bolo, depuis i ye furu siri dɔrɔn, a kɛra firasu ye. Bon, dɔnnikɛbaaw dɔw fana bolo, fo i ka don n'a ye. Min ye Sɛku Sila Bun Tɛmiya ani Bunukayim, o b'o de giriya, fo a ka sɔrɔ i donna n'a ye dɛ. Mais n'i ma don n'a ye, a tɛ se ka kɛ firaso ye. N'a ye den min sɔrɔ o la, o bɛ danbe ka taa ba de ma. Donc ale ka ɲininkali jaabi filɛ min kɔnɔ. Ah, waaleykum salam. Ah, ko mun? Ah. Mun idasigi ni mun? Nin ye min ɲininka, ni cɛ ye muso ɲini, furu sirila, silamɛya sariya furusiri dafalen. N delila k'o fɔ n ko Sheikh Abdallah Bunbaji ko furusiri ye mun ye? Mɔgɔ naani ka sɔrɔ kɛnɛ kan. Cɛ filɛ, cɛ min bɛ muso ɲini a filɛ, o de bɛ dɔw ka laada la. Mais an ko an ka laada, i bɛ mɔgɔ de ci, e yɛrɛ tɛ taa furusiriyɔrɔ la. Cɛ ka wokilu filɛ, muso ka woliju filɛ, seere fila filɛ. Muso fa ko cɛ ka wokilu ma, n denmuso masina, a y'a tɔgɔ fɔ, n y'a di karisa ma furu ma. Cɛ ka wokilu ko, n y'i ka denmuso masina, n y'a furu mina n ka min ye n ci karisa, n y'a furu mina a ye. U b'a fɔ nin de ma alikabulu wali injabu. Ni nin kɛra, seere fila min sigilen fana bɔ ye, ayiwa, ko nin fana kɛra an fana ɲɛ na, an seereyara a la, furu sirila. A ɲuman, san'u ka nin kumaw fɔ, u ka kutuba kalan. Ni hali ni kutuba in ma kalan, nin kumaw fɔra, ni mɔgɔ naani yera kɛnɛ kan, furu sirila. A sera sanu ye furu nafolo fɔ, u ma furu nafolo fɔ, furu sirila kaban, furu sahala. Mais a tɛ ɲa kɔni, furu nafolo bɛna bɔ, parce que furu bɛ se ka siri hali n'a ma furu nafolo bɔ. Aw lamu tafridu lahunna farida, parce que Ala y'o fɔ kuranna kɔnɔ. Ou bien n'a ye furu siri n'a ma furu nafolo fɔ, mais ni furu min sirila, furu nafolo ma fɔ, cɛ fatura, hakɛ jumɛn bɛ di muso ma? U b'a fɔ maharu misiluha. Muso ye a fa y'a dɔgɔninw n'a a kɔrɔkɛw la furu nafolo min na, o de bɛ ta ka di muso ma n'a ma furu nafolo fɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ a ye furu nafolo min fɔ, o bɛ bɔ, a bɛ na bon. Donc ni nin cɛ masina fatura, furu sirila nin cogo la, cɛ fatura k'a sɔrɔ a ma dɔn ni muso ye, ko yala furuja b'a kan wa? Cɛ ka nafolo bɛ saga ma de wa? La, furuja de bɛ muso in kan. Furuja bɛ muso ka kalo 4 ni tile 10, o bɛ muso ka b'o kɛ, furuja b'a kan. Furu nafolo dafalen bɛ ta k'a di muso ma, muso bɛ don cɛ ka tiɲɛ la. Abdulayi bun Masudu, don dɔ la, ni ɲɔgɔnna ye mɔgɔw dɔ sɔrɔ, furu sirila, cɛ ma dɔn ni muso y'a fatura. U ka mɔgɔw wulila, u nana Abdulayi bun Masudu ɲininka, u ye nin ko fɔ a ye. A Abdulayi bun Masudu ko dɔɔni tɛ ne bolo nin na, a ye sagi fɔlɔ. U taara siɲɛ filanan, u nana, ko dɔɔni tɛ ne bolo nin na. U taara siɲɛ sabanan, u nana, a sigilen bɛ jama cɛ la. Ayiwa, ko nin kɔni sisan, ne yɛrɛ bɛ n ka istihadu ni n ka yɛrɛ jija kɛ ka nin kiiri tigɛ. N'a bɛnna sababa ma, o bɔra Ala de fɛ, ne tɛ o ye. N'a kɛra kataw ye, o bɔra ne ni sɛtanɛ fɛ, Ala n'a ka ciden barilen b'a ma. Ayiwa, a ko a ye taa muso ka furuja sigi kalo 4 tile 10, furu nafolo dafalen, a k'a ta k'a di muso ma, a bɛ don cɛ ka tiɲɛ la. Abdulayi bin Masud ye kiiri tigɛ ten, a y'a sɔrɔ Maakili bun Yasari sigilen bɛ, a wulila ka jɔ, a ko walahi, n seereya a la, ciden ye nin kiiri ɲɔgɔnna tigɛ ɲa na nin cogo de la. N'i taara bun kasiri ta, walladina yutawafawna minkum yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashuri wa asra, a bɛ nin hadisa fɔ ye. Hadisa in y'a delila ye. A delila fɔlɔ ye mun ye? Ko Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sa k'u ka musow to dɛ, walladina yatawafawna minkum yazaruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashuri wa asra. Ala ko mɔgɔ minnu bɛ sa k'u ka muso to dɛ, ko n'i ye muso fana furu siri, i ka muso dɔn, furuja b'a la. U kana ɲagami mɔgɔw bolo. Furuja tɛ muso min na, n'i ye muso furu siri, e yɛrɛ y'a bila k'a sɔrɔ i ma don n'a ye, furuja t'o la. N'a y'a sɔrɔ a ye furu nafolo fɔ, furu nafolo tilancɛ bɛ d'a ma. N'a y'a sɔrɔ a ma furu nafolo fɔ, e yɛrɛ bɛ kado dɔ ta k'a d'a ma ka dusu suma. Ala k'o yɔrɔ de la, walladina ya ayyuha alladhina amanu idha nakahtumul mu'minati summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha. Ala ko muminu, n'a ye musow furu siri, o kɔfɛ a y'u bila k'a sɔrɔ aw ma don n'u ye, ida tɛ aw bolo u kan n'u bɛ ida min sigi. O de ye muso furu siri y'a bila, ida t'a ka yɔrɔ la dɛ. I ye ci dɔ min da k'a fɔ karisa, n tun ye karisa ka denmuso furu siri, n ma don n'a ye, taa fɔ ko n bɔra, n y'a bila. Ni ciden in taara, karisa, karisa ko i ka denmuso min ko n'a y'ale furu siri, a y'a bila, ale bɔra, o yɔrɔnin kelen bɛɛ i bɛ se k'a fɔ, ayiwa, ne b'a fɛ an ka furu siri. I da t'a la. Mais n'a y'a sɔrɔ a tun ye furusiri in yɔrɔ, a ko furunafolo ye 20,000 de ye, 10,000 bɛ di muso ma, cɛ bɛ to n'a ka 10,000 ye. N'a y'a sɔrɔ furu sirila, mais a ma nafolo hakɛ fɔ, a ma furunafolo hakɛ fɔ, donc cɛ yɛrɛ bɛ hakɛ dɔ ta dɔrɔn a ka seko hakɛ la k'a ta k'a d'a ma ka dusu suma. Donc o kiiri ani ni fatura k'a to kiiri kelenw tɛ. Ale bɛna minɛn ta ka na feere nin ma. Ni ye min ɲininka ko ale ye commerce de ye, ale ka client ye minɛn dɔ ɲini ale fɛ, minɛn in t'ale bolo, mais ale ye minɛn in, ale yɛrɛ bɛ taa minɛn in ta prix min na, ale ye o prix in de fɔ client ye. Client in y'o prix di ale ma ko a ka taa minɛn in san. Mais ala y'a kɛ ale taara minɛn san yɔrɔ wɛrɛ, a delila ka san min bolo, a ma taa san o yɔrɔ la, a taara san yɔrɔ wɛrɛ min, ale ye prix min fɔ client ye, o jiginna o kɔrɔ. Misali la, n'a ale ye 1000 de fɔ client ye, ale taara minɛn san yɔrɔ min, o ye minɛn di ale ma 800, yala 200 in y'ale ta ye wa? Ni cogoya fila b'a la. N'a y'a sɔrɔ client min ye e wele, a y'i wele ni cidenya baabu de, a m'i wele ni pour commerce baabu ko i ka fɛn feere a ma, a y'i ci de, a ye e wele pour k'i kɛ komi ciden ye ka da i la ni minɛn san i ye. I fana ye lahiru ta ye ko a ka wari nati bɛ minɛn san ye ni cidenya bonda de ye. Donc ni ayiwa minɛn sɔrɔla 800, 200 y'a ta de, i b'a ka 200 d'a ma. Mais ni e ye minɛn feere a ma ni feere bonda de, ale yɛrɛ b'a dɔn e ye jagokɛla de la, a m'a fɔ ni cidenya dɛ, a ye dɔn i ka baara de ye jago ye, wari cir'i ma pour minɛn ka san de, i ka baara de ye jago ye, e fana ye wari minɛ ni jago sira de ye. Ni n ye wari minɛ, ni n taara minɛn in san, ni n ye tɔnɔ min sɔrɔ a la, o ye n ta ye. Donc n'a fila bɛɛ ye wari in minɛ, ni n ye wari in di e ma, a dɔnnen de ni jago de ye, a dir'i ma ni jago de ye, tɔnɔ ɲini de, e fana ye wari in minɛ ni jago ni tɔnɔ ɲini de ye. Wala n'i taara n'u ye 800 de fɔ, 200 in y'i ta ye. Parce que dɔnnikɛbaaw ko laada dɔw bɛ yen, o bɛ komi sarati. Laada dɔw bɛ yen, o bɛ komi sarati. N'a dɔnnen don karisa kɔni ye commerçant de ye, ne bɛ ci ci d'a ma, n b'a d'a ma ni commerçant ŋaniya de ye ka minɛn de san a bolo, a tɛ komi cidenya. Sanni feere de don, ni n bɛ minɛn san bolo, commerçant de don. N'a dira ni o ŋaniya de, n'i ye min sɔrɔ a ka baasi t'a la. Mais n'a dira ni wakiliya ni cidenya ŋaniya de, ni min sagira t'a dɔn. Bon, ko u ko ko ayiwa, immeuble minnu bɛ sugu la, ni mɔgɔ ye juma ayiwa misiri jɔ i ka ta i ta sanfɛ, donc ko juma min bɛ sali o misiri la, ko a tɛ saha, ko parce que ko n'i bɛ immeuble in feere la, ko misiri tɛ. A tigi ma tiɲɛ fɔ. Dɔnnikɛbaaw ko misiri cogoya fila de don. N'a y'a sɔrɔ immeuble in dugumala ye misiri de ye, a tɛ daga mɔgɔ si ka bitiki jɔ misiri in sanfɛ, a tɛ daga i ka so jɔ a sanfɛ, parce que ni misiri jɔra yɔrɔ min, a bɛ komi an filɛ misiri min kɔnɔ tan, n'a kɛra misiri ye ten fo sankaba, diɲɛ sankaba, a bɛɛ bɛ kɔnte misiri de ka taa. A sanfɛla fo diɲɛ sankaba de, a bɛɛ bɛ kɔnte misiri tɔgɔ de la, misiri hakɛ ka taa sanfɛ, a bɛɛ bɛ kɔnte misiri de fo ka taa sankaba in na. A tɛ daga mɔgɔ k'i ka siso jɔ a kan, a tɛ daga ko i b'i ka kalanyɔrɔ jɔ a kan. A bɛ misiri kɔnte de la. Tant que ni misiri wulila duguma ka taa, bitigi tɛ se ka jɔ a yan fɛ, a sanfɛ siso tɛ se ka jɔ a sanfɛ, parce que sanfɛla bɛ kɔnte misiri de la. Mais dɔnnikɛbaaw ko ni a y'a sɔrɔ e ka so dilalen de don, a dugumala i y'a dila k'a kɛ siyɔrɔw de ye ou bien bitigiw de ye, o kɔfɛ i nana hakilina yɛlɛma k'a ka sanfɛla kɛ misiri ye, a ka misiriya bɛ saha, parce que a dugumala ma damina misiri la, a daminana so de la. N'i ko i b'i ka so sanfɛla, immeuble sanfɛla, ko i b'a kɛ misiri ye, a ka misiriya bɛ saha, farida bɛ saha kɔnɔ. Ni jamana ka ɛwa ɲɛmaaw y'a lajɛ, u ka karamɔgɔw y'a lajɛ, u ko nin sanfɛla kan ka kɛ ɛwa juma fana, mɔgɔw ka juma salila la, u y'o sabati, baasi t'a la, juma bɛ saha kɔnɔ. Ah. Bon, ko ni furu nafolo ko a ka laada ye min ye, ko masala e ni muso furu nafolo, a ye dɔ di, i ye dɔ di, dɔ juru b'i la, min juru b'i la, n'i b'a di, i b'a di muso de ma ou bien i b'a da waliju de ma. A bɛ jamana min kɔnɔ, a ka laada ye min ye, o la i bɛ baara kɛ ni o de ye. N'a ka laada ye furu nafolo, waliju de bɛ wele k'a d'a ma, i b'a ka waliju wele k'a ka furu nafolo tɔ d'a ma. N'a ka laada ye de fana, i b'a di muso yɛrɛ de ma, i b'a di muso ma. Wa asiruhunna bil ma'ruf, ninnu bɛ sagi ka taa ka urufu de ma n'a ka laadaw. Seere fila. Ah, ah, ah. Bon, ko furu bonda la, cɛ ani muso waliju ou bien cɛ ka wakili ni muso waliju, olu ye al-injab wal qabul, ko bɛ wasa kɛ wa? Bon, o tɛ wasa kɛ. A bɛ dɔw bolo, dɔnnikɛbaaw dɔw bolo, sarati ye de seere fila ka ye, la nikah illa bi wali wa shahidain. Minnu ye ni hadisa saha, komi Sheikh Albani, ale ye ni hadisa saha. Donc hadisa sahara minnu bolo, furu tɛ se ka saha waliju ni wakilu cɛ fo seere fila ka bɔ a kalama, ko parce que ciden ko furu tɛ ni waliju tɛ ani seere fila. Hadisa sahara minnu bolo, olu ko fo seere fila ka sɔrɔ yen. Hadisa ma saha minnu bolo, olu ko ewa ni alkabulu wal inzab n'o kɛra waliju ani cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ou bien cɛ ka wakili ni ɲɔgɔn cɛ, a ka kɛ jama dɔ ɲana. N'a kɛra jama dɔ ɲana, hali ni seere tɛ wasara. O de bɛ Maliki majabi la. Maliki majabi la, ale ma seere kɛ sarati ye, mais Maliki majabi la, furu kɔni ka siri mɔgɔw dɔ ɲana. N'a kɛra jama dɔ ɲana dɔrɔn, hali n'an ma fɔ karisa ni karisa ye seere, o ko wasara. Donc ko fila in dɔ la kelen ka sɔrɔ ye dɛ, i ma seere fila, i ma furu in kɔni ka siri mɔgɔw dɔ ɲana, aw fila dama k'a kan ni ɲɔgɔn cɛ, o bɛ komi ko nikahu sirri, furu min ye gundo ye. Donc fo seere fila de ka bɔ a kalama ou bien a ka kɛ jama ɲɛna. I m'a ye, o n'a ta bɛɛ fana, sunna don hali bi a ka bange ka tɛmɛ nin kan, walima ka tobi. Hali bi a ka bange ka bila kɛnɛ ka walima ka tobi, ou bien muso dama ka jɛnbɛ fɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka mankan dɔ bɔ, dɔw na mɔgɔw n'a dɔn ko furu bɛ. Donc olu de y'a to furu a ka mabɔ dɔgɔli ma. Donc fo seere fila ka sɔrɔ yen ou bien a ka kɛ jama ɲana. Ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɲininkali fɔlɔ: ni mɔgɔ min selila limamu kɔfɛ, limamu min n'a ka fani jiginnen don a senkurunin duguma, yala o tigilamɔgɔ bɛ segin a ka seli kan wa? Yalɔn k'a fɔ ka fani jigin senkurunin duguma haramu la, a tɛ daga cɛlamɔgɔw ye, a tɛ daga cɛ ye. A kɛla kurusi ye, a yɛrɛ kɛla jerekejan ye, a kɛla fani min bɛ don fari dugumala la k'o lajigin i senkuru duguma, o ye haramu ye, a tɛ bɛn, bal a bɛ jate kabayiraw dɔ ye. Kamasɔrɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam k'i kanto ma asfala min alka'bayn min al-izar fa fi an-nar, a ko fani yɔrɔ mun bɛ yen n'o bɛ jigin senkurunin duguma, ko fani tɔgɔ ko bɛ tasuma kɔnɔ. O b'a yira k'a fɔ ko haramu belebele don, mɔgɔ kan k'i mabɔ a la. I bɛ seli la walima i tɛ seli la, hali n'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ ma kɛ yɛrɛ yira kama, a tigilamɔgɔ fana ma kɛ yɔrɔ bonya kama, mɛ n'a ka kɛ olu fana kama, dɔ bɛ fara a jurumu kan. Nka n'a tigilamɔgɔ selila o ɲɛma, o tɛ kɛ sababu ye k'a tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛ. An b'a fɔ k'a ka seli min kɛ k'o bɛ wasa kɛ, a kɔni bɛna jurumu belebele sɔrɔ ka sababuya kɛ a ka fani don doncogo la, a fɔra k'a kana don cogoya min na. Dɔw ka yira k'a fɔ ni mɔgɔ min selila ka taa sɔrɔ a ka fani jiginnen don, k'o tigilamɔgɔ ka seli tɛ minɛ. O ko dalilu kɛ hadisa dɔ ye, alimami Abu Dawuda rahimahullah ale ka hadisa tɔgɔ lakali, i n'a fɔ a nana ɲɛ ma kabini Abu Hurairah radiyallahu ta'ala an, baynama rajulun yusalli musbilan izara إذ قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فتوضأ، فذهب فتوضأ الحديث. أنا نعفو على بنا كواكي كانوا صلى الله عليه وسلم إنه كان يصلي وهو مسبل إزاره، وإن الله جل ذكره لا يقبل صلاة رجل مسبل إزاره. كوشيبا صلى الله عليه وسلم لونو أكا مغودا بسلا تمانا من أبنا سلا كيوا كما كايتا سلي تدونغ سلي أكو كاكو تاني سيغن سيغن. Kuma laban na, ciba ko sallallahu alaihi wasallam ko nin cɛnin de bɛ seli la ka taa sɔrɔ a ka fani jiginnen don a sen duguma, ko Alahu taala don a mako tɛ mɔgɔ ka seli la, mɔgɔ min ni seli la ka taa sɔrɔ i ka fani jiginnen don. O tuma dɔw ka nin kɛ dalilu ye, madama a fɔla k'a fɔ ni mɔgɔ seli la ka taa sɔrɔ fani jiginnen don, o tigilamɔgɔ ka seli tiɲɛna. Ni mɔgɔ min selila mɔgɔ kɔfɛ, mɔgɔ min ka seli tiɲɛnen don, o tigilamɔgɔ fana ka seli tiɲɛna. Nka nin hadisa na ma sabati ka sababuya kɛ Abu Dawud rahimahullah ale ka minɛ cɛ min ma, o dɔ ye min ye Abu Ja'far. Ni Abu Ja'far ni majhulu lo, a lɔnni tɛ, o ye sababu ye ka hadisa kɛ dɔyifu ye. Kosɔn ni hadisa nin a ma sabati baratigi ka k'a la. Hali n'a y'a sɔrɔ fana mun b'a yira k'a fɔ k'a sabatilen don ko baara bɛ k'a la, a bɛ fɔ ɲinɛ k'a fɔ seli min kɛla a minɛbaliya ta yira k'a fɔ k'a ye segin a kan tugun. Tuma dɔ la seli tɛ minɛ walima a bɛ fɔ ko bato tɛ minɛ, nka a tɛ fɔ a tigilamɔgɔ ma k'a ye segin a kan tugun. I n'a fɔ ciba sallallahu alaihi wa sallam a ka yira k'a fɔ ni mɔgɔ min taara lagwalikɛla dɔ fɛ, o tigilamɔgɔ tile 40 a ka seli tɛ minɛ. Nka an t'a fɔ a tigilamɔgɔ ɲɛna k'a ye segin seli tɔgɔ kan tugun, a bɛ seli diyagoya bolo ma, an t'a fɔ a ɲɛna k'a ye segin seli tɔgɔ kan tugun, hali n'a sɔrɔ seli tɔgɔ tɛ minɛ na. Nin fana ni mɔgɔ min ko hadisa sabatila, a kɔrɔ bɛ se ka kɛ k'a bɛn o ma. O tuma fɛ n'o sabatila, an b'a fɔ ɲɛna ko n'i selila mɔgɔ kɔfɛ, mɔgɔ min ka fani lajiginnen don, baasi tɛ ile ka seli la, i ka seli ka ɲi n'a diyara Alahu taala ye. Nka i kɔni yɛrɛ kɔlɔsi, i ye seli limamu kɔfɛ, i b'a yira k'a fɔ limamu min ni a ka laɲɛsiranya ka bon ani limamu min n'a ka yɛrɛ kɔlɔsi ka bon, i kana sɔn ka seli limamu kɔfɛ, limamu min mako tɛ a yɛrɛ la, limamu min mako tɛ sunna la, limamu min mako tɛ diinɛ la. O tuma fɛ n'i ka yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ min ka fisa ka tɛmɛ o kan, i ka seli kɔrɔ tɔgɔ la. Nka ni seli la nin mɔgɔ suguya kɔfɛ, o t'a yira k'i ka seli tiɲɛnen don ka bɛn fani lajigin ma. Wallahu ta'ala a'lam. Ɲininkali filanan, dɔw ko ale balimamuso sikora la ka bila saraka dɔ bɔli la, k'a ye saraka dɔ bɔ, ko n'o kɛla ko a mako bɛ ɲɛ. A m'a fɔ ɲɛna ko nin saraka sugu ye kana bɔ, sɛtana ka fɛɛrɛ lo, sɛtana ka dabari lo. Saraka mun bɛ yɛrɛ la sunɔgɔ la, dasi 3 kɛ saraka ye, dasi 4 kɛ saraka ye, dasi 5 kɛ saraka ye, taa di cɛkɔrɔba dɔ ma, taa di seliwulila dɔ ma. N'i k'o baara suguya daminɛ, i b'i yɛrɛ feerela sɛtana le ma, i bɛ fanga dila sɛtana le ma, i bɛna to la, a bɛ n'i nɛgɛnɛ ka t'i lase fɛn dɔ ma, fɛn min filankafoya lagbɛnni ye. O kosɔn saraka bɔli a bonda dayɛlɛnnen don. Saraka bɔ ka ɲi, o saraka dɛn tɛ k'i y'a ye sunɔgɔ la, o saraka dɛn tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ y'i bila a kɛli la. Alahu taala k'i seko kɛ fɛn fɛn ye, i ye saraka bɔ i seko damayira la, bali lon lon i bɛ se ka saraka bɔ, i ye saraka bɔ. Nka n'i ka mɛn ko saraka, i ye fɛn de bɔ ka di mɔgɔ ma, fɛn min n'a nafa b'a tigilamɔgɔ kan. Ni ne ka dasi 3 di mɔgɔ dɔ ma, sefa dasi 3, ka t'o di cɛkɔrɔba dɔ ma, ele kɔni kalon i ma saraka bɔ o ye, kamasɔrɔ a nafa foyi t'a kan. A b'o ɲɛma fana ka saraka kɛrɛkɛrɛ k'a fɔ ko f'a ye kɛ ni jateda nin de ye, o miiriya bila i kɔnɔ, o fana ye bida ye saraka bɔ waati la. I bɛ saraka bɔ ka bɛn i seko damayira de ma. I kana saraka bɔ ko fo n y'a kɛ 3, n y'a kɛ 4, n y'a kɛ 5, ou bien n y'a di cɛkɔrɔba dɔ ma, ou bien n y'a di selewolila dɔ ma, ou bien n y'a di muso dɔ ma min cɛ sala, ou bien n y'a di musokɔrɔba dɔ ma min tɛ furu kɔrɔ. N'a ɲɔgɔnnaw ka saraka kɛrɛkɛrɛ k'a bɛn o ma, o ye bida ye. Nka a bɛ kɛrɛkɛrɛ k'a bɛn dɛsɛ de ma. I bɛ saraka di mɔgɔ ma ka bɛn a tigilamɔgɔ ka dɛsɛ le ma, i fana b'a d'a ma ka bɛn ile yɛrɛ seko le ma. O tuma fɛ, i kana baara kɛ nin saraka nin na. Saraka bɔ bonda da yɛlɛ mɛ min yɛlɛ sunɔgɔ la, i kana baara kɛ nin na. Nin ye sɛdina ka dabari ye. I y'a dɔn k'a fɔ i ka koɲɛ bɛ Alahu taala de bolo. Wallahu taala alam.